Donso aw dansɔgɔ, aw ni ko. Bi an nisɔndiyalenba nana. An bɛ foli ani tani bila ka taa mun ye donso den a n'a ba bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ somaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo, ka kalatamori bɛɛ lajɛlen fo, dɔnkotigi fɛn bɛ jamana in kɔnɔ, an bɛ bɛɛ fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw dansɔgɔ, aw ni ko. An ye kɛnɛ sigi donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ka bonya ani karama kɔnɔna la. Bi su in na, ni kɛnɛ sigira dɔrɔn, a bɛ hakili jigin jɔn na? O de ye Funɛ Sisogo ye, commune 1 ani commune 2 donsoba. An bɛ dansɔgɔ foli bila ka taa ma, n'a ka donsodenw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen jamana in kɔnɔ, k'u bɛɛ lajɛlen dansɔgɔ ko ni ko. Bura Fotigi Kulubali ka foli ani tani bila ka taa ma, ni ka tasibila kɛ ka taa an ka donsoba su bɛɛ lajɛlen ye. Layi Waraba Caco ka dugawu don kɛ a kɔ ye, Cɛmɔgɔ Dunbiya ka dugawu don k'a kɔ ye, Gosi Ɲagate ka dugawu don k'a kɔ ye, Salifu Togola. An bɛ dugawu don kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen donsobaw ye, donsoba min n'u bɛ tiɲɛ so, an bɛ nkalon so. An b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn, k'u dansɔgɔ ko ni ko. Bi su in na, an ka jɛmukan mandi, an bɛna a daminɛ foli ta ani tanuni tɛmɛnen kɔ ka taa donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen. An bɛ jamana in, an b'a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn. Télé ɲɛmaaso maaw bɛɛ lajɛlen, k'aw fo ni k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'aw bɛɛ lajɛlen dansɔgɔ ni ko. Bi su in na, an bɛna minnu salo kɔnɔ, an bɛna a daminɛ ka foli ani tanuni bila ka taa an ka nin cɛbakɔrɔ kelen kelenw ye, ni ka dugawu dɔn kɛ karamɔgɔ Gawusu Kɔli Berete Lalabi a kɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen. An bɛ do foli ani tanuni bila ka taa ma, ni ka dugawu dɔn k'a fure ye barabara dali ye, Ala ka nɔgɔya n'an baden alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen, a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'u fo. Siriki Berete kabini a fo Kuɲana kɔnɔ, ka foli ani tanuni bila ka taa ma, k'u bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ ko ni ko. Bi su in na, minnu salo, an bɛna daminɛ. An bɛ jɔn wele su in na ni k'a kɛ ka kɛnɛ ɲama fifa? O de y'an ka nin cɛbakɔrɔ in ye. An b'a fɔ a ma ko Gɔnifɔ Yɔrɔ Sidibe Saranden. An n'ale bɛ kari ɲɔgɔn na, maakɔrɔ de bɛ fɛnfin jeninen dɔ. Su in na, an b'ale wele a kana kɛnɛ ɲama fifa ka bɔ an ye. An b'a ni jɔn bila ɲɔgɔn na? O de ye Banankɔrɔkaw ka Adama ye, Banankɔrɔ Adama. An b'a a n'ale kari ɲɔgɔn na. Nin fɔli kɛra yɔrɔ jumɛn? A kɛra Masakɔrɔbugu la, n'o ye Fakɔ Dunbiya ale ka denbaya da la. A ka sanyɛlɛma, an tun b'a kɛnɛ kan yen nɔ. O Fakɔ Dunbiya, an bɛ foli ani tanuni bila ka taa ma kabini fo Masakɔrɔbugu la. Ɔ, a ka kalanden, n'o ye Banankɔrɔkaw ka Adama ye, ɔ, Yɔrɔ Sidibe, a n'ale ye tali kɛ ɲɔgɔn na o kɛnɛ kan. An ka taa o kɛnɛ kan, fɛn min kɛra yen nɔ, an ni aw, an ka jɛ an k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ, k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw dansɔgɔ, aw ni ko. A sigilen nin ye dɛ. Faramaka ya fɔlɔ n'o kɛ ɲɔgɔn na n'a ko k'i la jala la jala ko sa lɔ jala bolo ma dɔn ko fɔ ka ye dɛ ala dɔrɔn na mɛ dun ala ma ya bɔgɔ bɛ bolo kɛ dali la mori tɔgɔ fana bolo kɛ tɛ fana la ala ma k'i bɛra min kɛ mɔgɔ ya dɔgɔ bɛ ɲɛ f'i ye fa fɛnɛ tɛ so ala ma tɛ bɔra mɔgɔ dɔ bolo fɛ wula yala la adama mɔgɔkɔrɔ ni fɛn ɲuman ta ŋa ma dama mɔgɔkɔrɔ ni barikɔnɔ kolon kɛ ma i bolo kolon kolon ka mɛn yo ko dama i bolo ne yɛrɛ tɛ fɛn yɛlɛ mɔgɔ dɔ kolon balo man di dɛ. Saya kuma dɔn dɛ. Balimanu ya ka fɔ la société ye ka i sabali. Kɛsɛ kɛra ma a ko tɛ dɛ. La société wa wula jana. Adamadenw ya. Faradigiden sɔrɔ man di bɛnbaladegiden den min tɛ fa bolo ko o bɛ n'a ka kelen bolo bi ye. Adama sabɛ mɔgɔw ko k'i balo le dankara ma jeni k'i ni balo le. Fara dama cɛya kunba tɛ so bugu tɛ so adama fa kɛ tɛ so donso bɛ ma. Nka i bolo la cɛ juru la mɔ sɔngɔ. I ma nana kɔnɔ tɛ so. Masa ni mɔrɔ b'a la. Tamala donni nalen bɔra o ye tɛrɛma mara dun tamala ɲinan lale teri ma sumale. Adama jetumu tɛ sigi n'a jetumu. Kɔlɔlɔ fa ni mara juru ka na mɛ. Adama dun ya. Banakɔrɔ ka yɛlɛ don ni wala mɔgɔ tɛ jala bɛ k'i ma mɔni ka adama la. I barika nafolo la i barika dama. Ala sɔnni la fa ko ma yɔrɔ ne ma ko minnu na i bolo laban. Fa wɛrɛ sɛ ko tɛ ba ko tɛ misi ko tɛ saga ko tɛ fali ko tɛ so ko tɛ moto ko tɛ mobili ko tɛ adama. Mansa bɛ ladane. Maa min kɔnɔbara don adama. I k'an ka kɔnɔna dɔn naba. Jabakɔrɔ jamu sɔrɔ bili mana sa yiri mana caman la jamu sana dumuni fɛn tɛ dama. Mɔgɔ ma ɲi mɔgɔ ma ɲi mɔgɔ dɔ fana kɔrɔ dama. Dɛsɛla mɔgɔ de ɲɛ bi mɔgɔ bɛ ɲuman fɔ ɲina a bɛ juguman fɔ kɔ. Adama bi mɔgɔ ya mɔgɔ ya fana yɔrɔ kɔnɔ wa. Bi mɔgɔ ya mɔgɔ ya kelen sotarama kɔnɔ dɔ ne dɔ kɔ dɔ ne dɔ ɲamuru dɔ kɛrɛ dɔ ne o tɛ ɲɔgɔn ye dɛ. Adama dunya. Bɛnbɛnso bɛ man ni longɛ tɔnkoro cɛfɛnso bɛ saba nɔgɔ de dɔwɛrɛ tɛ dɔ min ye dɔ di ɲɔgɔn bɔ barabara tolo ye ɲɔgɔn la ne bɛrɛ bɛrɛ tɛ ala adama saya kun bɛ a bara dɔn a ka bɛsɛ dɔ di ne fana nɔ ma bɔ o tɛ kɔnɔbɔ la saya kun bɛ dɔn ɲɔgɔn dɛ jelila sɔrɔ ko bannen mɔnsɔn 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 marala ne yɛrɛ tɔgɔ ni foyi turu ne na tiɲɛ bugu ba la baraba ala ko nɔgɔyalen dɛ. Adama n'a ko jugu la semana yɔrɔ yɔrɔ jatigi la semana ye mɔnsɔn ba fana dɔn n'a ko jugu tɛ dusu la fana dɔn ka kɔni ba fasiri wele fasiri kɔrɔ di tɛ semana keleya dunu tɛ so keleya dunu bi lɔ maliya keleya kɔnɔ semana toro la jaja la semana yɛrɛ dama dunu na bugu dunu na. E bɛ lamunu ko la mɛ tɛ diɲɛ o. Bugolo bɛ bolo kɛ tɛ diɲɛ. Bɛrɛ kelen tɛ sɔngɔ ye. Adama wuli wuli wɛrɛ bɛrɛ la balalen tɛ. Sɔnsa wɛrɛ fali la bɔ fali tɛ dɛ. Wuli tɛ sɔngɔ ji nana sɔngɔ ji tɛ sɔngɔ ji kuma ma sɔngɔ. Sɔngɔ yɛlɛ bi jɔn ka tɛ bana kɔrɔ kɔnɔ. Ni ma ne tɛ mɔgɔ fɔ wuli la adama. I b'a ɲɛ sɔrɔ danu dɔ la adama kan. Dɔwɛrɛ balo na ta bugu la. Jisuma tɛ sisi dara a tɛ suma la. A ka ne tɛ mɔgɔ fɔ wuli la dakuruɲɛ kelen. Jisuma tɛ mɔgɔ de wuli ka jisuma tɛ se. Tɛnɛmana kɛra ne wuli ka jisuma tɛ se. Datigi wuli ka dan farimali kuyan farima. Safa ala bɛ ju tɛ da dɔrɔn. Emila minnu ko la mɛri tɛ diɲɛ ba i tɛ barika da i wolo b'a ye ko adama. Fa ko ne fa tɔ tɛ kelen ye dɛ. Ayiwa. Bi mɔgɔ ma ɲi mɔgɔ ma ɲi adama. La mɔgɔ bɛ fana fa tiɲɛ dɔn ko wuli fa tiɲɛ o na ne bɛ i kan kɔnɔ mɔgɔ fa tɛ nɛgɛ na ala kalama t'i sigilen misiri da la ko sini tɛ diɲɛ kanu ko ma a ko ka min a bɔ ka boli kunda dɔn maa ko ko kelen ne fana n'a ɲina bana ka bugu la dama Girikibatigi ka girikiba bɔ ɲɔgɔn kan maa suma seli wari nɔfɛ a bɛ ni ala cɛ suma seli wari bɛ mun na. Jamana n'a kɔ taa so ne ye yiri b'a dɔn dɛ dɔw dɔw mara la wala dɔw la le janso la kana wala le makari mara la wa ko ko cɛ fa bɛ min o tɛ fanga segin dɛ tulomugu cɛ ma la dɛ bamanan jɔ ma dɔw de la ka fara wala la ka mun cɛ tɛ wuli kan wala jala ne ala ko jala jala na dɛ wala ne ka ya kari bari ya kari tarawele alma maraba wala ne kari bari ka kane la kare le so mudo nani na kare ko ka di le ko na ma to to ko ka uso la bila le na wala bi na ta wala kunya na ti ke bari ka la bi do ke bari ka na wala do ro kujara ka uso la bi bari ka a do ka la je bari ka jala jala na Iriko, ida sogo. Eh, do le le do ngai ma Adamo. Ora ko ka ya sa buli ka Adamo. Ki anda la la bi do nyole. Eh, yoro. Aga pa ro ko la de juro fa ko na ma to so ka wai ma to la gara tara bi sigin le la bi gore te bangi. Ah, kabako. Alwa nu ya. Babali. Je la ni musa ba mi. Je re ma la mu ya abariya. Adama mɔgɔ ye ni mɔgɔ lɔn tɛ kelen ye dɛ wa Musa sigi mɛ Musa fana tɛ bange Asuma Goyita le so kaki jɛnɛ jamana dɔ fara a bɛ man kan jamana y'a ɲagami dɛ Asuma Goyita a ye ne so k'a sɔrɔ in bɛ kɛ a wele wa k'an bolo bɔ sɔwele Baba Jalo lara ni ma to sɔn ka mɛn. Allah mai ga barga duniya saboda wala baginda mu'alime barga ba ka fa jula ma shamare da ko o wale ya shamare da ko fa sai amma jugo ba sai amma jugo ma duro da barga da da wala dugo da duila Bobali amma kare barika amma kare dako aga jirage dine ko na ma to to ka jana barika ba barika jana a labne guru ma se ayala la la ko subra ko ma ti fa ko ma jara dama Yiri ni dalu tigi ta kelen de sogo ka jola dɔɔni yɔrɔ ni ɲɔgɔn fɔ kan adamaden wula la ye ne so ka bagan barika la wa bagan ka yamaga la barika nana ko de ma tele o la barika magara le numu de wa a tɛ kɔrɔbɔ la a den ka fa jɔ barika fa ko barika ɲɛ. Oga ka yafuru lo lo Musa Tarawele la le. Ale markale jan yo ma ya Musa Tarawele la la. Ando se ni kele kele Musa Tarawele bolo. O bi dan yo baga dugo ga o bara mo so. To la ka ya fa ira ma barika nye. Ko na te barika fa ira dugo na ne la abara ko nye wa bolo. Ale ka juru bela mali la dunia. Kale le fara ma ko to to. Anda nama jasa. Tumani korotala ko te gelne banang ro jina jasa. Jɔnkaji jeli ɲɔgɔn na Banankɔrɔ dama an tɛ turu tɛ. An tɛ turu tɛ. Banankɔrɔ cɛ bɛ yɔrɔ dɔ dama kelen so an tɛ. Banankɔrɔ jina tɛ. Wale cɛ bɛ mara dɔ Bamanankan Banankɔrɔ dama tɛ. Kɔlɔsitigi bɛ kɛ a sabari an bɛ dama. A ko min cɛ kɛ seri ko barika an tɛ seri tɛ fɛn. Jɔnkala jigi jali ɲɔgɔn na Bamanankan an bɛ dama tɛ. Badakɔrɔbugu barika dɔ Bamanankan an dama tɛ. Sodere barika dɔ Bamanankan jeli musa jeli tɛ kelen ye. Jeli segu jeli minɛ an bɛ jeli tɛ fɛn. Jɔnkala jigi jali ɲɔgɔn na kuruba maliki ka tɛ turu tɛ fɛn. Dɔw bɛ kabaya tɛ a la kabaya dɔrɔn de an tɛ mana tɛ fɛn. Jɔnkala jigi jali ɲɔgɔn na Bamanankan an bɛ jira tɛ fɛn. An bɛ karamɔgɔ Yɔrɔ Sidibe, an bɛ foli ani tanni bila ka taa ma k'a fɔ a ye k'a dansɔgɔ ko ani ko. Mun ye Banakɔrɔkaw ka Adama fɛnɛ, an bɛ ŋana in fɛnɛ fo k'a fɔ a ye k'a dansɔgɔ k'ani ko. Ka foli ani tanni bila ka taa an ka karamɔgɔba in ma, n'o ye Masakɔrɔbugu ka Fakɔ Dunbiya ye, kɔmɔtigi Fakɔ Dunbiya kabila fo Masakɔrɔbugu la, an b'a fɛnɛ fo ni k'a waleɲuman dɔn. N y'o de fɔ Yɔrɔ Sidibe ani Banakɔrɔkaw ka Adama nin t'olu karilen, a kɛra yɔrɔ jumɛn, a kɛra Masakɔrɔbugu la Fakɔ Dunbiya ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ sanfɛ, an tun b'a kɛnɛ kan yen nɔ. An bɛ foli ani tanni bila a t'u bɛɛ lajɛlen ma k'u dansɔgɔ ko ni ko. Minnu salo kɔnɔ an bɛ taa n'a ye hali bi. Mun ye Jikɔrɔni Solomani Konate, Jikɔrɔni Solomani Konate DJ Kaluji, an b'ale fana lasɔrɔ sisan. Ani jɔn, o de ye commune 5 a donso denmisɛnninw ka ɲɛmaaba, n'o ye Burama Jakite. Burama Jakite nin fɔli an y'a ta yɔrɔ jumɛn, o de ye cité UNICEF kɔnɔna ye. Burama Jakite ani Jikɔrɔni Solomani Konate DJ Kaluji, an b'olu fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ. O fana karila ɲɔgɔn na, fɛn min bɔr'o la an ni aw an ka jɛ an k'o fana filɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw dansɔgɔ. wulada mana se donsomuso mana sɔmi donsokɛ ma k'a bɛ fɛ ka taa mun de don sangi la donsomuso bɛ minnu Burama a bɛ ji kalama dagaba sigi ta la ji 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 minnu ma kalaya ji o mana ma kalaya la donsomuso bɛ minnu kɛ bɛ mankan a bɛ taa ji kala sigi ɲɛgɛn dɔ cɛ k'i ko k'i jɛ fari de kana de ka wusulan dumanw wusu ka farifɛn dumanw fiyɛ ka a bɛ lamisa siri dunuya kɔnɔ ka misa kun kelen bila Lafiyabugu dugu kɔnɔ ka kelen bila Gawo dugu fana nin kɔnɔ a bɛ donso kɛ minan de ani n'o y'a sɔrɔ morifa o bɛ kɛnɛ ma a bɛ na bɔ dugu la morifa tɛ so ka dilan. Soro i da sɔrɔ ni ko i ye min fɔ a ye tiɲɛ fɔ gɔnifɔ de bɛ se k'an ka farinya yɔrɔ siri bɛ mɔgɔ mɔgɔ kalan a ye donsomuso ka jikalan ni wusulan ka taa kɛ fɛn ko la sɔɔni fa a den ka woloma ni sasi dayɛlɛ a bɛ sogo kama d'i ma donsodenw ne bɛ bila u ɲɛ ko dɛ a man d'u ye ni minɛ ni wulu b'i bolo i man ka to ka kuma donsodenw ɲɛ i bɛ jɔ u la kosɛbɛ sofaŋana de bɛ ne kɔrɔ Bamakɔ n'a lamini na ani Mali kɔkanna bɛɛ la. Mais ne yɛrɛ tɛ donsoba cɛkɔrɔba ye ko n dɛsɛra soro ni sasi dayɛlɛ la yanni ka sasi datugu n bɛ jakɛ kama d'i ma yɔrɔ sigi bɛ sababu i t'a sɔrɔ. O ko ne ma kuntigi bɔra ma sigilen ɲɛ dunuya kɔnɔ k'a lasigili di Ala na ɲuman kun tɛ kolanbili ye. Bari Burama lasigili fɛ ma ko Burama ka ne wele a ka sewa ne fana wele ka malikɛ dɔw kun ka nɔ sanginɛ wala ka sogo caman dɔw kun ka nɔ ɲɛgɛnɛ wala wa n'an sera an bɛ ye dugu kɔnɔ ka dɔ ka ɲa dumuni na an y'o dumuni olu k'an fa tewu ka dɔ kɛnɛ k'an k'u cɛ k'an bɛ waso kolo kolo jigi sɔn bɛ ta k'u sɔn sɔnni ka ji de ka ɲɛ k'u sɔn sɔgɔya si bɔ ɲɔgɔn na k'u sɔn jagi tɛ bolo k'u sɔn ali jɔn jɔn de sɔn na sɔn la kabi sɔn ne kɔni bɔ sɔn la k'ale wata ye mun ye yala la donso kaba mun ye na yala la jago tɛna sɔn la dɔrɔn na o donso ka ni jago ka ɲɔgɔn ye donso ka ni jago ka ɲɔgɔn ye o minnu bɔlen ye jago kɔrɔ kan o tɔlɔ ŋana sɔn la dɔrɔn a bonya dɔrɔn la dɔrɔn. Hali bi an bɛ foli ani tani bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma Muso TV a filɛbaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw dansɔgɔ ni ko Jikɔrɔni Solomani Konate DJ Kaluji ale ni karamɔgɔba karilen ɲɔgɔn na n'o ye Burama Jakite n y'o de fɔ Burama Jakite a fana cɛsirilen don donsoya kɔnɔna la commune 5 a donso denmisɛnninw ka kɛnɛ sanfɛ a cɛsirilen b'a la an bɛ foli ani tani bila ka taa commune 5 donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ k'u ni ko yan'an ka taa ni fɔli an bɛ foli ani tani bila ka taa an ka donsoba fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔfɛ n'u bɛ an lajɛ Muso TV sanfɛ an b'u bɛɛ fo ni k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'u dansɔgɔ k'u ni ko o fana tɛmɛnen kɔ an bɛ taa Mari Sangare Peni Peni karamɔgɔ bɛɛ fɔ an n'ale fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ani jɔn o de ye Baninkaw ka Baninkanɛ Jisuruntu Baninkanɛ Boyila Baninkanɛ an n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Baninkanɛ min ni ale ye kɔlɔnkɔnɔ bama ye a tɛ bɔ k'i minɛ mɛ n'i binna kan i tɛ tila la o Baninkanɛ an b'a fo a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen kabini fo Lafiyabugu Jisuruntu la an b'a fɔ a ye k'a dansɔgɔ k'a ni ko Mari Sangare Peni Peni Baninkanɛ an ka jɛ an k'o fana filɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ. Hey, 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 hey! An ye sugu sigi ɲɔgɔn na an kɛ bɔrɔ dafo ba ye fama ye nin waati ne sɛgɛn ni ɲɔgɔn i ka dɛ k'i fo hali ni ma wari di yan walahi baara in ka nafolo min di ne malo ma sa ne bɛ to k'o ta ma mɔgɔ ye wa Bawo suma. Sɛgɛrɛ tɛ don jaabi. N bɛna sɔn mun ta bɛ na kuma man di. Bari kuma man di kuma man di maa ko man di maa ko tonton man di. N'i ko kaburu la don o don e k'i sigi su ko wɛrɛ kɛ Ala deli yanni ka dugu jɛgɛ ma ko kɛ la i bɛna ɲɛnama bɛ kɛ ɲɛnama don k'o fa ko di. O tɛ e di. Abarika. Jabaraba tigi ni su. Ɲakɔrɔnin tigi ni su. Ɲajizo tigi ni su. Kɔmaju tigi ni su. Nɛgɛkɔ tigi ni su. Ne ma fi ko ni jira ko bɛ boloko la a bolo ban. Ale de bɛ ne wele san san ni san yɛlɛma ta a bɛ misi 7 faga jamana ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka miliyɔn kelen di ne ma. San san. E ni ne kɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ ne ka san 30 bɔ ne ma deli k'a fɔ e ko miliyɔn kelen si walahi. Ne ma fi wuli soma ko fɔra Mali kɔnɔ yan e bɛ ye ɲɛmɔgɔya la mɛ i tɛ kɔfɛ. Komi an bɛ hɛrɛ labaara la o e k'i ɲɔgɔn ko bɔra dɔ dɛ an ye sumun dabɔ. N'i y'ale kɛnɛ in kan yan bi e yɛrɛ Madu sababu don ne ni cɛnin ka ɲɔgɔn dɔ sɔrɔla e sababu fɛ nka n bɛ fɛ n'i ye se kɔni na su in nɔ n bɛ fɛ ne karamɔgɔkɛ de ye karamɔgɔ furukɛ ye ale b'a jɛnɛ minɛ ne y'a jafɛrɛ de t'ale ma a bɛ ko jafɛrɛtigi b'ale n bɛ fɛ i ka dɔ fɔ a ye su in nɔ min so wari la su in nɔ o ma wari yan. Ko fɛn ka ko di chef de ye o chef de yɔrɔ min na ne lajɛli kɛ ni dala ye ko sɛ ma diya ne y'a ko ka ɲɔgɔn faga dɛ. Lajɛli ko ka ɲɔgɔn kɛ fure ni dɔ kɛ bɛɛ ko musa tɛ bɔ yen i yɛrɛ dɔn tɛ nin wa. A jeli bo. Madu o don sɔn an bɔra ɲɔgɔn kan o sɛbɛnni kelen de ye bi ye min sɔn ye su in kɔnɔ min sɔn. I y'a mɛn komi karamɔgɔ furakɛ ko jasa 30,000 n'i ma nkɔni sɛbɛn fa a kan su in na i bɛ san kelen kɛ i t'i ɲɛ nkɔni na bilen dɛ fɔ n ti nkalon tigɛ yɛrɛ n bɛ tiɲɛ de fɔ. Bi ta ma nɔgɔ. I dɔnbaa ka ca ne nka ne ye cɛ min ye ne t'a to k'a dɔn. Donso fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan ka fara Batugu Mamadi n'a ka jama kan ka fara Ganbe ani Bajɛ kan ka fara Sirakɔrɔ San kan n bɛ wari kɛ 50,000 ye k'a d'i ma. Ne b'a nin kan dɛ ne t'a to k'a nɔ dɛ 50,000 n b'o d'i ma. A tɛ sɔn mun bɛ yan a b'u sɔn 10,000. Bani nka nin ma kɔrɔbɔ fɔlɔ 50 di ne ba ni bolo tɛ foyi y'a bolo. Wala b'a fɔ ko ne ka n kɔni min fɔ n bɛ ne kɔni fɔli daminɛ komi jama de ka ca dɔɔni n bɛna mɛn mɔgɔ kelen kan bɔn i y'a ye mɔgɔ tɔ b'i dimi. E ni fanga yɛlɛma de ne se ka ɲini jan. Muso ya muso mori lali. N'o jangolu tun so. Bani ni jangolu tun bɛ taa wɔyasi la a b'a la tama labɔ n'a ye tama bilen ɲɛ a b'a la bolofɛn bɛɛ labɔ k'a dulon tama la a bɛ tama bilen ɲɛ i mana foli kɛ tama la tama b'a fɔ ko ninnu kɔfɛ. Mun b'a Mali cɛ? Bari Maliyɛn yɛrɛ tigɛli suma in nɔ. O n kɛ sumaya ko wɛrɛ de ye mɛ o tɛ e de ye o. E ma diya dɔ fɔ mɛn. Wasolonka ka ko manasa mandenka ka ko janjo a bɛɛ kuma sugu kelen. I bɛ kɛ y'a kanu ka ɲi. Bɔn i bɛ kɛ y'a bonya ka ɲi mori ye lolo. E ni janjo ka kan. Segu ka kalanden. Micro minɛ. O don Musa y'a kuma min fɔ o digira an na dɔɔnin. Mun ye bamanan de ye an t'a to k'a nɔ an tɛ maa janfa. Mɔgɔ somaya ye kunkolo gɛlɛya ni namara ni jagɛlɛya ne b'a ni da yɛrɛ. Ne ye somakɛ dafalen de ye a ti ci a ti wele. Parce que a ko kuma dɔ k'a y'a ye ko karamɔgɔ furakɛ k'a yɛrɛ ko k'o tɛ soma ye. O O ye kɛlɛ wulitɔ ye. Anw ka bon kɛlɛ ma sisan, o de bɛ maa ko bila, anw tɛ maa ko ca. Ne y'a san 18 de kɛ Bamakɔ yan, ne ma boli sɔn. Ne ka koloni, maa ma ne kalan a la dɛ, ne kɔrɔmuso de y'a ne kalan a la. I ma kolon dɔn cogo o cogo, ne ba ni m'a dɔn ka tɛmɛ i kan, parce que ne m'a kalan. Bɛnkɛ nka pasiko ta sira fɛ, ne donn'o fɛ n ka kalanden dɔ de fɛ k'a ta karamɔgɔ Ferekɛ fɛ. O karamɔgɔ Ferekɛ, fo ka n sa, ma e Madu janfa cogo min, k'i karamɔgɔ Ferekɛ fana janfa ten fo ka n sa. Parce que san o san ne bɛ jafɛrɛ ko baara kɛ. Wa ni nafolo ko don, ne tɛ basi sɔn nafolo kama. Non non non, n'a ka di ne ye hali sini, ne bɛ ni ne ka miliyɔn d'i ma yan bi, sini tile bi ne b'a sɔrɔ. Ɔ n'an nan'o la, kuma dɔ bɛ yen n'i fɔra a bɛ na ni mankan ye, o man ɲi. Mun tɛmɛna o. Karamɔgɔ Ferekɛ o karamɔgɔ, ni ne ni ne kuma dɔ fɔ k'a fɔ ko aa ko Fati ni Musa jɛ, o soma tɛ ne ye dɛ. Ne ni ne a sera yɔrɔ ye bariko la don o don, kuma de man di ye quoi, mais o yɔrɔ tigɛ k'a fili. 50,000 ni karamɔgɔ Ferekɛ jansa 30,000 k'o d'i ma. Ka toma fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan, donso fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan, ani Badugu Mamadi n'a kɔ, k'o jansa 20,000 k'o d'i ma. Ka larabi jansa 10,000 Niko k'a di arajoso baarakɛlaw ma. Berete. Jeliw bɛ yan, ka jeliw sɔn 4,000, kameramaniw bɛ yan k'u sɔn 4,000. O bɛ bɛn min ma, a y'o fɔ, n b'o d'a ma. N y'a min fɔ ye, ni nkalon tigɛ n t'a tu k'a nɔ, n ye bamanan ye, n t'a tu k'a nɔ. Fane. Karamɔgɔ Ferekɛ tɔgɔ la, i bɛ n sɔrɔ so ye, n bɛ Badugu Mamadi n'a ka jama janfa k'a d'i ma kalo 6. N'a ma kɛ cɛ ye, ɲamakala de ye, datigi ye, ka bɛɛ bɔ karamɔgɔ Ferekɛ ye min ye. Fane. E ye ɲamakala de ye, ɲamakala ye tiɲɛ ta ye. Ɲamakala tɛ cɛ ye. Ni kɛlɛ wulila sisan, e de fana bɛ mugu ci. Nka n'i e bɛ ali kɛlɛ, i tɛ cɛ ye dɛ. O fana ye bamanankan ye, n'i sera bɛ dugu b'o kɔrɔ f'i ye. Barika ali ale. Mɔgɔ min taa mɔgɔ de wele i lali la. Mɔgɔ min taa mɔgɔ de wele i fɛ. Mɔgɔ min taa mɔgɔ de wele a kɔnɔ ko fɔli ye. Kanɛ. Lalila sun nɔ. N'o tɛ kanɛ tɛ numu di. I sabali. N'a fɔra ko kanɛ de tɛ. N'i bɛ kanɛ ɲini mande, i b'o sɔrɔ kɔnɛ yeli tɛ ma kɔnɛ ye. Mande jamu fɔlɔ le kɔnɛ. Barika n ba ye. Mari Sangare peni peni karamɔgɔ bɛɛ fɔ ale ka nin fɔlisen in tɛmɛnen, an bɛ foli ani tan bila tan na ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma, kabini a fɔ Bakɔ Jikɔrɔni, Bakɔ Jikɔrɔni Mari Sangare, an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Banikɛnɛ Jisuruntu Banikɛnɛ, an b'a fana fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen, kabini a fɔ Lafiyabugu Jisuruntu la yen, k'a f'u bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ ko ni ko. An bɛ dansɔgɔ foli bila ka taa Cɛbɛn kɛnɛ ɲɛmaaba Usumani Ba Sanɔgɔ Ozo, an b'a fɔ kabini a fɔ ATT bugu kɔnɔna la, a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen, Cɛbɛn kɛnɛ tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen, an b'aw bɛɛ fo ni k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'aw dansɔgɔ aw ni ko. Ka foli an tan bila taa n fila teri karamɔgɔ Komando Bari, an b'a fɔ Papis Kamara, an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'a f'u bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ ko ni ko. Aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Mali fan o fan, jamana in fan o fan, aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw bɛ k'an lajɛ Muso TV sanfɛ, an b'aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn. K'a fɔ aw ye hali bi, aw kana sɛgɛn, aw kana ɲina. Fɛn min bɛ ka d'aw ye, aw ka to k'a fɔ an ye, an bɛ se k'o don baara in kɔnɔna la cogo min. Ni fɛn fɛnɛ b'a la min yɛrɛ fɛnɛ man d'aw ye, aw b'an wele an ka nɛgɛjuru sira la k'o fɛnɛ fɔ an ye, an bɛ fɛɛrɛ kɛ ni ka se k'o ban, parce que an bɛ sigilen aw de kama, aw de ka se ka nisɔndiya sɔrɔ. An fɛnɛ ka baara in taabolo y'o de ye. An b'a fɔ aw ka nisɔndiyaba sɔrɔ, k'aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn, k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw dansɔgɔ aw ni ko. An bɛ gɔnifɔ Kɔniba Jara, an b'ale fɛnɛ wele. Kɔniba Jara, ale ni dɔgɔ Daba, ale ni Daba karila ɲɔgɔn na, donso Daba n'o ye Dogoro Daba ye. Dogoro Daba, Kɔniba Jara, an ni aw an ka jɛ an k'o fana filɛ ɲɔgɔn fɛ, ka foli an tan bila taa Dogoro cɛ n'a muso, denmisɛn ani maakɔrɔ, a donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen, Dogorokaw an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn Daba sababu la, k'a fɔ aw ye k'aw dansɔgɔ aw ni ko. Kɔniba Jara, Dogoro Daba, an k'o lajɛ. Dugu dɔwɛrɛ yala dama karamɔgɔ fara kan karamɔgɔ wɛrɛ. Donso hali bi an bɛ aw fo ni ka waleɲuman dɔn ka barabara foli bila ka taa aw ma k'aw dan sɔgɔ aw ni ko. Donsoya n b'o de fɔ don o don, an tɛ sɛgɛn a fɔli la, an tɛ ɲinɛ a fɔli la. Donsoya ye fɛn jɛlen de ye, fɛn finman min n'i y'a yɛlɛ o tɛ donsoya dɔ ye. Nka donsokɔrɔbaw an b'u wele hali bi, donsokɔrɔbaw k'u cɛsiri, u k'u cɛsiri. Donsokɔrɔbaw ko an to an yɛrɛ ma, anw ye denmisɛnnin ye, denmisɛnnin wulu senna ka teri a tɛ kungo ta fan dɔn. U kana sɛgɛn an ɲinɛ k'an nadi ko o ko bɛ donsoya kɔnɔna la, u ka to k'o fɔ an ɲɛna. Donc donsokɔrɔbaw fana k'a ɲini u fɛ, an b'a fɛ ka bɔbɔli daminɛ ni ka taa u fɛ yen, an n'u ka jɛ ka baro kɛ, parce que an tɛ se k'olu wele u ka na kɛnɛ kan, kɔrɔ ka na man di, mais an b'a fɛ ka déplacer Muso TV ka yamaruya kɔnɔna la ka wuli ni ka taa aw ɲininka donsoya yɛrɛ ye fɛn min ye, a k'a lɛkɛsɛ yɛrɛ yɛrɛ, aw ka jɛ aw k'o fɔ an ɲɛna, an n'aw ka jɛ k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka denmisɛnw an ka se k'u fana kalan ɲɔgɔn fɛ, o de bɛ diya an ye abada. Mais n'a fɔra donsokɔrɔbaw fana, olu fana tɛ sɔn, hali n'i taara micro jɔ u da la, u tɛ sɔn ka kuma. O fana ye fɛn dɔ ye, fɛn min ni donsoya n'an tor'o bolo kan dɔrɔn, donsoya bɛ bolo taabolo wɛrɛ sɔrɔ min tɛ a lakika yɛrɛ ye. O de fana man d'an ye. An ka cɛsiri ye fɛn jumɛn ye, donsoya yɛrɛ yɛrɛ an ka se k'o ɲɛdɔn. K'aw fo ni ka waleɲuman dɔn. An bɛ Mafilɛnikaw ka Sibiri Samake, an bɛ foli ani tani bila ta ma k'a f'u bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ k'u ni kɔ. Mafilɛni donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen, ka fara Siyanbugu Mangara, an b'u ninnu bɛɛ lajɛlen fo. Bɔrɔni ninnu bɛɛ lajɛlen donso denmisɛnninw don, u ka donsoya u kɛlen bɛ ka basigi don donsoya kɔnɔ, u kɛlen ka cɛsiri kɛ donsoya la. An b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn k'a f'u bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ k'u ni kɔ. Ka dansɔgɔ foli bila ka taa colonel Samasa, an b'a fo kabini fɔ Kampara kɔnɔna la, ni k'a fo kabini fɔ Menaka, k'a fo bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ k'u ni kɔ. Minnu salo an bɛ taa n'a ye Sorobɛ ni Saga Bamba, Yakɔrɔ Bambaden, Fatɔ mɔgɔba, an bɛ foli ani tani bila taa ni ka Wɔlɔnikaw ka kali k'a fɔ a fana ye k'a dansɔgɔ k'a ni kɔ. Ka barika foli bila ka taa bɛɛ ma, maa maa sigilen bɛ k'a lajɛ, an b'aw bɛɛ fo ni k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'aw bɛɛ lajɛlen dansɔgɔ aw ni ko. An bɛ wele bila jɔn ma sisan, kulu min ɲini ka se cɛncɛn na, o de ye Yɔrɔ Sidibe, Gɔnifɔ Yɔrɔ Sidibe. An y'a daminɛ n'a ye, an b'a kuncɛ n'a ye. Yɔrɔ Sidibe ale ni jɔn Sirakɔrɔkaw ka Sedu, ɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an tun bɛ Sirakɔrɔ kɔnɔna la. Sirakɔrɔ an taara seereya dɔw ta yen nɔ. Sirakɔrɔ Sedu a ye wele bila an ma, an taara wele jaabi. Yɔrɔ Sidibe a tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ, a ye juru ta ni ka Sirakɔrɔ Sedu k'ale fana k'ale sɛgɛrɛ. Ɔ an ni aw an ka jɛ an k'o seereya fana lamɛn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni ko sa aw dansɔgɔ. An tɛ ka ne ŋunuŋunu ka ne mɛnba. Saba an tɛ ka ne ŋunuŋunu ka ye kelen. Saba an tɛ ka ne ŋunuŋunu ka ne mɛn. Saba sirikande fɛn ye o ŋunuŋunu ka na mɛn to. Awa saba an tɛ ka ne ŋunuŋunu ka na mɛn to. Saba fɛn ye o ŋunuŋunu ka na mɛn to. Saba kannen ŋunuŋunu ka na mɛn to. Sirakɔrɔ saba fɛn ye o ŋunuŋunu ka ni wula. Sidibe. abela kana ni la fa ko nu ni bla fa ko le jama jangole ka ko la bi ko te na ba ko kama suma ba ni ay bo ay kuma la lu kuma la lu ni amangane re ay kuma do adobo mangana kuma le mo do kuma lo mele yate Jafere so ji woji be kala ko le dike kele Kongo asrande ko yesi on na kunde de nyala siru kane Pasi wala ye dozi la bo siru kane Pasi wala ye dozi la bo krefe kuma la ne ba poti ne boina Mami na mamro be ko ye dore mi girmo be we dore mi fe we dore mi ko fe we dore filala le sisi ni mena kono fe Ay ta manga kuma ye ba Kuma le kuma bro Ay le bra le mo nan ba ka wa wa do wa do tunga ni gira bra ko tunga no ke kire Sirgana le so mo ko buri mo ko fe mi ko flela Sirgana le so mo ko buri mo ko fe mi ko flela Sirgana barika nye barika bunya le barika nye Ibarika karali ye sirgana barika barika jo fara sirgana barika iman ko ne bin le bidri wala felle ko sibiri de ko mo ko pura baraka Sirgana ngodi ye lulu saya be ke mande ni wasuro ya Allah ma ko nya ma ko su ko nya bulo la ko Manne mana na kiri ma segere moko dongolo te segere la manne mana na kiri ma gbe moko dongolo te ma gbe la manne mana na kiri do gbe moko langolo te do gbe sirukane la te wala moko dongolo fe ta ma la fa dia mangene sirukane le fa kwale moko dongolo ni fe nyuma ndanga yama moko dongolo ni bari kono kolo ngema ibara kolo ngolo ngame yo ko ma buru le le ki te fe moko dongolo baru mani sirukane ne su la bɔ ɲuman na mɛlɛmana ɲuman kun tɛ bɛɛ ye dɛ. A yɛrɛ ni ne ka jɛ ɲɛ kelen kɛ bɛnɛ sɔngɔ ka jula wuli yala. Baara jula a ma se dɛ. Daga t'a fɔ wa kelen so bɛnɛ sɔngɔ ne so. Bɛnɛ na furu to kɛ don fɛn ni dɛ. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ fɛ min bɔ bilen sedu kanɛ. Sirakɔrɔ ka yan birima dɔrɔn kelen so. Sirakɔrɔ ka yan dɔnya yiri kelen so. Sirikala yanda la mɔgɔ bɛɛ tɛ kɛ dɔnya yiri de yala. Sirikala yanda la i ta mɛnna cɛ la cɛ dɔ ko bɛɛ i ba bolo. Fa tɔgɔ tɛ fɔla den ko dɔ fa la bonya ɲɛ tɛ dɛ. Kana sirikala. Ka cɛ kɛ waraba de ka muso kɛ waraba o de nkalon kuma waraba fila nin tɛ waraba wolola muso ma ko den tɛ tora kɔrɔ. Sirakɔrɔ Burama a ye ne so. Tɔn tan bɛ min. Yee masa ma ko kelen ayi ma ko ka seru fi de waraba jaso. Sawura sigi ɲɔgɔn sɔrɔ. Barakɔ saba ni mara dɔn. Barakɔ ka ɲɛmɔgɔ ɲɛmɔgɔ mara dɔn. Barakɔ juma mara dɔn. Kabaga dɔ sa o le lantere. Ka mana turu o le musa o le kan. Balikɔ turu o di dɔn o ye balikɔ dɔ ma kɔnɔ mara la. Semana sɛkura semana. Fajala denkɛ. Sɛkura kuma a tɛ kɔnɔ wa k'a dabina ye sa wele. Sedukanɛ. Masakɔrɔbugu turu o barika ne fakɔ barika. Sedukanɛ gabugu le bina i dɔn yo. A yɔrɔ sigi barika. Kunyana bato yɛlɛ la siriki barika. Siriki berete barika. Ala fɔ ma di a tɛnɛ ma ko la. Lajibire barika. A fɔ ma do yɛlɛ na fo ka yɛ do so. O na ko kɛɲɛ kɛlɛ sɔ sogo la. K'an sɔ birifiri na la. Alukolo le ni wala kimbrama ma ɲuman bele so. Alukolo ni so dɛ. Bankoma mɔrɔ janga la nkɔma. Sɔgɔɲɛ dimi bɛrɛ la. Nkonga bɛrɛ la. Mamadu jɔ kɔrɔ bɛrɛ la. Sɛrɛkana ni so. Yarike ya saba bara bɛ su ka dama la dɛ. Ala fɔ ma di ala dama ko la yarike digi don ne. Lɔmili ya digi ya la. Adama mara ma ko. E bolo bolo jigi sɔmili kwate kelen wala ba. Sɛrɛkana bara ka jɛ kɛlɛ i kɔfilɛ. Maa bara ka baro la i kɔfilɛ. Mɔgɔ ma ɲi mɔgɔ ma ɲi sirakɔrɔ sedu bi mɔgɔ ma ɲi. Ne salen mɔgɔ ɲi mɔgɔ i tɛ fila kan. Bi mɔgɔ bɛɛ kelen ɲuman fɔ n ɲɛna ne jugu man fɔ n kɔ. Ma mɔgɔ t'i da mɔgɔ fɛ mɔgɔ t'i yala kana e sedu fɛnɛ fa kɔrɔ ne tu yala. I ma dun na o lɔmiliya lɔmiliya le de ye. A lɔmiliya le de. O tɛmɛnen kɔ, waati de ye waati ye, waati danni cogo ka ban. An bɛ bɛɛ fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ni Ala m'an ka jɔ a jɔna, dɔgɔkun nataw fana la, an bɛna dɔ wɛrɛ lase. Ɔ nka ni fɛn min kɛra mun ye, an ka lamɛn filɛlijɛkulu bɛɛ lajɛlen, an b'aw bɛɛ fo ni k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na. N tɛ sɛgɛn fɔli la. Ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ, aw b'an wele nɛgɛjuru sira min n'a filɛ nin ye duguma, aw k'an wele o la ni ka ladilikan min b'aw bolo, ani aw b'a fɛ fɛn min ka don baara in kɔnɔna la. Vraiment, Muso TV sigi kun y'o ye. An b'a fɛ donsoya ye gɛrɛgɛrɛ, an ka se ka a baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ. K'aw fo ni ka waleɲuman dɔn, k'aw dansɔgɔ, aw ni ko, aw k'an bɛn. Nɛgɛjuru sira min filɛ duguma dɔrɔn, aw wele, aw ka kibaruyaw d'an ma, an b'a fɛ ka baara kɛ cogo min. An b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'aw dansɔgɔ, aw ni ko, aw k'an bɛn.